ye tanga ɲini Allahu Taala fɛ ka bɔ Shetana Iblisa tɔɔrɔ ma. Bismillahir Rahmanir Rahim. An y'an sindi ni Allahu Taala tɔgɔ barikama ye, Ala min ye diɲɛ hinɛ lɔkɔlen tigi ye ani lahara hinɛ kɛrɛnkɛrɛnlen. Tabi'u Suratul Anfal. Suratul Anfal nɔfɛtigiw do tako filanan. Wa iz Muhammadu a ko i kana ɲinɛ tuma min na zayyana lahumu shaytanu a'malahum. ni Shetana ye masirili kɛ amalahum u ka baara cɛjugu la. Wa qala Shetana ko la ghaliba lakum al-yawma maa tɛ se aw la bi minan nasi adamadenw na wa inni wa i k'a dɔn ne Shetana jarun ne ye aw bisimilaba ye lakum ne ye aw bisimilaba ye. falamma tara'atil fi'atani A ko tuma min na jamakulu fila ye ɲɔgɔn ye nakasa ala aqbayhi o yɔrɔ bɛɛ Shetana ye a ka layidu bɔrɔtɔ k'i kɔdon a kɔfɛla fila kan. wa qala A ko inni ne kɔni bari'un ne bɔlen bɛ minkum aw la bi ne tigitigi arama ne ɲɛ bɛ fɛn na la tarawna aw ɲɛ tɛ min na inni ne Shetana akhafullaha n bɛ siran Ala ɲɛ. wallahu I k'a dɔn Ala yɛrɛ shadidul iqab Ala ka ɲaŋata cɛ ka jugu. A ko wa iz Muhamadu kana ɲinɛ tuma min na zayyana lahumu shaytana Shetana ye masirili kɛ a'malahum u ka baara la parce que Shetana y'u fariya u jala gɛlɛya ka i labɛn ka na k'a ni jamakuluba. A nana ko Surakata bunu Maliki o tun ye kabilabatigi ye o yɔrɔ la. A nana o suraya la Abu Lahabi ninnu ma ko a kana siran a y'o fɔ Abu Jahali ye a ko bi kɔni maa si tɛ se aw la a yɛrɛ ɲɛ bɛ n ka kɛlɛ jama na ni u y'u kɔfilɛ u ɲɛ bɛ jama na hururu u ko bi ko silamɛw ka ko banna. Mana Shetana ye o jama fu yir'u la k'i suraya comme tafsirikɛlaw b'a fɔ cogo min na Surakata bunu Malik k'i suraya ale ka suraya kan. La ghaliba lakum al-yawma minan nasi mɔgɔw kɔni tɛ se aw la bi fiyewu wa inni jarun lakum wa bisimila b'a ye ne yɛrɛ de ye n bila n b'a ɲɛ an bɛ kɛlɛ kɛ bi. Falamma tara'atil fi'atani maa min na ni jamakulu fila nana ɲɔgɔn ye kafiri jama filɛ silamɛ jama filɛ jama fila kɛlen ka ɲɔgɔn ye comme silamɛw ka Ala wele cayara ni mɛlɛkɛw jiginna Shetana ye mɛlɛkɛw ye a ko bita tɛ kɔni nakasa ala aqbayhi o yɔrɔ bɛɛ a ye layidu bɔrɔtɔ a sen nkɔfɛla fila kan a ye sen nkɔfɛla fila jira a teriw la kɔrɔ a bolila wa qala inni bari'un minkum bi kɔni ne tɛ aw dɔ ye koyi. Mun ka sɔn o kumana ko Abu Lahabi ko a ma kumana ko a kɛra cogo di Suraka ko ka nin layidu ta ɲɛ kɛlɛ tuma na ko i bɛ boli a ko inni ara ma la tarawna a ko ne ɲɛ bɛ fɛn na aw ɲɛ t'o la ne ɲɛ bɛ mɛlɛkɛw jigin dɔ la ayiwa ne mana n jugu ɲɛ u bɛna min kɛ na n b'a dɔn o kumana ne jɔyɔrɔ tɛ yan ye inni akhafullaha n bɛ siran Ala ka masiba ɲɛ koyi. Wallahu shadidul iqabi Ala dun ka ɲaŋata ka gɛlɛn Ala kana ɲaŋata. Na a ko kana ɲinɛ tuma min na sa yaqulul munafiquna ni munafigiw b'a fɔ wallazina fi qulubihim maradun ani nafigiya bana bɛ dusukun minnu na gharra haula'i dinuhum silamɛw ka diinɛ y'u malasa man yatawakkal ala Allah nka ni maa min y'i sɛmɛ Ala la sa fa inna Allah i k'a dɔn Ala azizun Ala ye masaba ye hakimun a b'a ka baara ɲɛdɔn i y'a ye sa mais u bɛɛ nin bɛɛ la nafigi minnu bɛ Alakira nɔfɛ sallallahu alaihi wasallam u bɛ ka kɛlɛdenw siran a bɛ taa yɛrɛ di ninnu ma u b'a fɔ a fu izi yaqulul munafiquna nafigiw bɛ k'a fɔ wallazina fi qulubihim maradun ani bana bɛ dusukun minnu na o kɔrɔ ye dusukun minnu don bɛ silamɛya la
nga u ma se ka dala kosɛbɛ hali bi u bɛ siga siga bon nafigiw ta kɔni olu dalen dala yɛrɛ mais olu kɔni b'a kɔnɔ n'a jara u b'a la n'a tɔɔrɔ y'u sɔrɔ u b'u yɛrɛ ɲini walima se t'an ye n'an ma don cɛ n'an fa o ye nafigiw ye lezina fi qulubihim marad tafsir dɔw b'a fɔ k'o ye kafiriw ye dɔw ko non k'a bɛɛ ye nafigiw ye bon fi qulubihim marad de ye mɔgɔ ye minnu kɔni donna silamɛya la taba'u don bon mais tiɲɛ yɛrɛ la u bɛ siga yɔrɔ dɔw la u bɛ da yɔrɔ dɔw la ni ko dɔ kɛra u bɛ siga est-ce que ko in ye tiɲɛ ni ko wɛrɛ kɛra wa tiɲɛ don koyi o tuma na o de ye bana bɛ minnu dusukun na dusukun in ma se ka sabati fɛn kelen kan olu b'a fɔ sa gharra haulayi diinuhum silamɛw ka nin diinɛ in a y'u malasa koyi f'u bɛn'u kɛ maga maabaw ka bi ni u ka ko bannen de ye koyi o tuma na ala ko u ye tiɲɛ fɔ nga u bɛ ɲinɛ min kɔ wa man yatawakkal ala Allahi ni maa min y'i sɛmɛ ala la fa inna Allaha azizun hakimun ala ye masaba ye a ka kiti cɛ ka ɲi naam walau tara Muhamadu ne kun ye yeli kɛ izi yatawaffa allazina kafaru tuma min na n'u bɛ kafiriw kunji kɛlɛ kɛ kɛnɛ kan ye al malaikatu mɛlɛkɛw bɛ ka k'u kunji yadribuna wujuhahum u b'u ɲɛda bugɔ wa adbarahum u b'u kɔfɛla bugɔ u b'a fɔ a ye nɛnɛni kɛ azabal hariq jenini ɲanga t'a la ko ni kun y'o kɛcogo ye o kun bɛ dɔ fara i ka limaniya kan walaw tara iz yatawaffal malaikatu kafaru al malaikatu a ɲa a filu de iz yatawaffal malaikatu lezina kafaru voilà tuma min na ni mɛlɛkɛw bɛ ka kafiriw faga ni kun y'o ye yadribuna wujuhahum u b'u ɲɛda bugɔ ni nɛgɛberew ye wa adbarahum an'u kɔfɛlaw wa u b'a f'u ye zuku a ye nɛnɛni kɛ azabal hariki jenini ɲanga t'a la mana o kɔrɔ ye mɛlɛkɛw ka maa f'ale o kun ye ɲangata fagacogo de ye o tuma na o ni an ka fagacogo tɛ kelen ye ala k'an kisi ɲangata fagacogo ma na zalika ni ɲangata min jiginn'u kan bima qaddamat aydikum ala ma bi u kan bima qaddamat aydikum a yɛrɛ bolo ye baara jugu minnu kɛ anna allaha wa fana k'a dɔn ko ala tigitigi laysa ala ma kɛ bisallamin ko ala bɛ tɔɲɔli kɛ lil abidi a ka jɔn na n'i ye min y'i kan i sen b'a la walima lajarabi bɛ ala bolo nka o tuma na a ye nin de fɔ kafiriw ma ko zalika nin tɔɔrɔ min y'u sɔrɔ bima qaddamat aydikum a yɛrɛ bolo ye baara min kɛ o de y'a jigin a kan koyi wa anna allaha wa a k'a dɔn ala yɛrɛ laysa bi zallamin lil abidi ala t'a ka jɔn to ye naam dabi ali fir'auna a b'i n'a fɔ firawunɛ ka mɔgɔw bɔɲɔgɔnko u jogo wallazina min qablihim ani mɔgɔ minnu gɔnna u ɲɛ kafaru ninnu bɛɛ kafiriyara bi ayatillahi ni ala ka jiginnenw ye aghazahumullahu ala ye ninnu bɛɛ minɛ ni ɲangata ye bisunubihim n'u jurumu ye inna allaha i k'a dɔn ala qawiyyun masa fangama don shadidul iqabi a ɲangata ka gɛlɛn ka da bi ali firawuna a b'i n'a fɔ firawuna ka mɔgɔw jogo kafiri ninnu y'o de ladege o wallazina min qablihim ani mɔgɔ minnu kɔnna firawuna ɲɛ ni kafaru olu bɛɛ kafiriyara bi ayatillahi ni ala ka kabako ninnu fa akhazahumullahu ala y'u minɛ ni ɲangata minɛna de ye bi zunubihim u jurumu kama inna allaha i k'a dɔn ala qawiyun masa fangama don shadidul iqabi a ka ɲangata ka gɛlɛ kosɛbɛ zalika ni ɲangata min kɛr'u la bi anna allaha o b'a yirila ko ala lam yakun ala ma kɛ fiyewu mughayyiran ni'matan ko a bɛ maa ka nɛɛma yɛlɛmɛ an'amaha ala y'o nɛɛma min di ala qaumin jamakulu ma hatta yughayyiru fɔ jamakulu in yɛrɛ ka yɛlɛmɛni kɛ ma fɛn na bi anfusihim min b'u yɛrɛ dusukun na wa anna allaha wa nin b'a yira ko i k'a dɔn ala sami'un ala tulo bɛ fɔtaw la alimun
ala bɛ kɛtaw dɔn a ko cogo di a ko ni ɲangata min kɛra ninnu na ko o b'a yira de ko ala tigitigi lam yaku mughayyira ni'matan ala ma kɛ fiyewu ko a ye hɛrɛ min kɛ mɔgɔ ye ko a b'o bɔ i bolo an'amaha ala qawmin a ye hɛrɛ min d'a ma kaban ko a b'o hɛrɛ yɛlɛmɛ k'o kɛ tɔɔrɔ ye a ye sanji d'a ma a ye ɲɔ sɔrɔ ko san wɛrɛ a bɛ sanji dɛsɛ ka na a ye kɛnɛya d'a ma ko san wɛrɛ a bɛna bana kɛ ko ala t'o kɛ fiyewu hatta yughayyiru ma bi anfusihim fo mɔgɔ yɛrɛ k'u ŋaniya yɛlɛmɛ ni mɔgɔ y'u ŋaniya yɛlɛmɛ hɛrɛ sɔrɔlen an bɛna nin ala kota in kɛ ɲɔ ɲɛna sisan hɛrɛ sɔrɔla o tuma na sisan an bɛna ɲɔdulɔw bɔ a la ka dulɔ don ka ɲɛnajɛbaw kɛ k'a min walima an bɛna nin kɛ an bɛna walimuso dɔ tigɛ parce que n ka malo ɲɛna wari sɔrɔla bon o n'a ɲɔgɔnna ou bien i kɛra masakɛ ye i ko n bɛ n ka jamanadenw tɔɲɔ n bɛ seko k'u la n bɛ faso nafolo dun n b'a kɛ tan o tuma na hɛrɛ min bɛ yen ala b'a yɛlɛmɛ k'a kɛ tɔɔrɔ ye a y'o de fɔ ala ti jama si ka hɛrɛ yɛlɛmɛ k'a kɛ tɔɔrɔ ye fo ni a yɛrɛw y'a dusukun yɛlɛmɛ ka fɛn wɛrɛ miiri min tɛ ala ta ye walima ka wale wɛrɛ kɛ ala tɛ min fɛ a belebeleba ye mɔgɔ tɔɲɔ de ye n'i ka tɔɲɔni kɔrɔ sera mɔgɔ ma n'i ka nɛɛma ye n'ala ma far'i kan n'ala faral'i kan de a b'a yɛlɛmɛ k'a kɛ tɔɔrɔ ye mɛ n'a ma far'i kan a b'i to nɛɛma na i ka mɔgɔw tɔɲɔ o kɔrɔ ye ala ma far'i kan o tuma na o kɔni o ye halaki taamu de ye voilà mais n'i ye tɔɔrɔ kɛ dɔrɔn ala y'i ka hɛrɛ bɔ i bolo o kɔrɔ ye ala b'i fɛ de parce que ni hɛrɛ bɔra i bolo i bɛna segin a ma o nka n'a tɛ min fɛ a b'o to hɛrɛ la a ka mɔgɔw tɔɲɔ o tuma na o b'a yira ko ala tɛ karisa fɛ a bɛna taa ɲangata na a bi ten wa i k'a dɔn fana ala ye masa min ye samiun mɛ ni masa don fɛn minnu bɛ fɔ ala tulo b'a la fɛn minnu bɛ kɛ ala ɲɛ b'a la ala b'a bɛɛ dɔn na a ko a bɛ n'a fɔ firawuna ka mɔgɔw jogo ani mɔgɔ minnu kɔnɔ firawuna ɲɛ ninnu bɛɛ ye nkalontigiyali kɛ bi ayati rabbihim u ma ka ayaw la an y'u halaki n'u jurumuw ye an ye firawuna n'a ka mɔgɔw to baba kɔnɔ wa kullun ni mandon tɛmɛnen bɛɛ ninnu bɛɛ kɛra zalimina tɔɲɔnikɛlaw ye kɛda bɛ ali firawuna ko a bɛ n'a fɔ firawuna ka mɔgɔw bɔɲɔgɔnko min qablihim ka walezina min qablihim ani mɔgɔ minnu kɔnɔ u ɲɛ mandon minnu kɔnɔ firawuna ka mɔgɔw ɲɛ kazzabu bi ayati rabbihim ninnu bɛɛ y'u ma ka aya nkalontigiya fa ahlaknahum bi zunubihim an y'a bɛɛ halaki n'a jurumuw de ye kɔrɔ an ma bɛn a si kan an y'a bɛɛ halaki n'a jurumuw de wa aghraqna ala firawuna an ye firawuna yɛrɛ n'a ka mɔgɔw bala to an y'u to ji la wa kullun o don wa nin bɛɛ lajɛlen kɛnu zalimina ninnu bɛɛ kun ye tɔɲɔnikɛlaw de ye ala kana an kɛ tɔɲɔnikɛla ye munna tɔɲɔni de ye nin bɛɛ s'u ma i k'a dɔn dabaw la cɛjugu ala bolo o de ye mɔgɔw ye minnu gafiriyara olu tigitigi u ti limaniya u dalen tɛ ala la ka surunya ka da la naam allazina mɔgɔ minnu sa ni e ye layidu ta u fɛ segi u y'u ka layidu bɔrɔtɔ layidu ta o ta k'a sɔrɔ olu u ti layidu kɔlɔsi o tuma na sa mɔgɔ minnu i k'a dɔn daba jugu min bɛ ala bolo n'a ka jugu daba bɛɛ ye allazina kafaru o de ye mɔgɔ ye minnu kafiriyara fahum la yu'minuna olu kɔni tɛ limaniya i mana fɛn o fɛn fɔ dalilu ko t'a la foyi t'a la olu tɛ sɔn allazina ahadta minhum o ye mɔgɔ minnu ko don minnu ye layidu ta i ye layidu ta minnu fɛ k'a fɔ aw kana fara
bolisɔnnaw ka kɛlɛ b'a ni minnu cɛ a kana u dɛmɛ a kana u dɛmɛ k'an gɛlɛ an yɛrɛ ka kɛlɛ tɛ se aw ma u ni o kabila ye layidu di ɲɔgɔn ma anw tɛ kafiriw dɛmɛ an tɛ fara maa si ka k'e kɛlɛ mɛ o bɛɛ kɔ layidu o layidu n'o taara u bɛ summa yanquduna ahadahum fi kulli marratin layidu o layidu taara u ni kira cɛ k'a fɔ an t'i kɛlɛ i yɛrɛ kana an kɛlɛ wa an tɛ fara maa kan fana maa min b'i kɛlɛ mɛ o bɛɛ kɔ n'u y'a ye kɛlɛ dɔ bɛna kira kan dɔrɔn u b'a fɔ nin kan ka s'a la han u bɛ fara olu ka tari kira ko na dabila o tuma na o mɔgɔ ninnu de ye daba yɛrɛ la cɛjugu ye ala bolo kafiri juguman de ye o ye layidu bɔrɔtɔ la o tuma na layidu tɛ maa min na dɔrɔn e tɛ se ka kɛ hɔrɔn ye jango ka kɛ silamɛ ye wa hali kafiriw la e de ye kafiri jugu yɛrɛ e de ka kafiriya ka jugu kafiri bɛɛ ta ye maa min tɛ se ka layidu dafa k'a fɔ i da la n b'a kɛ tan a bɛnnen k'o kan k'a tigi janfa mana o de ye dafɛ yɛrɛ bɛɛ la cɛjugu ye layidu ka gɛlɛ kojugu wa hum la yattaquna wa u ti jɔrɔ layidu yɛrɛ cɛnni na abada n'o tɛ u ti siran ala ɲɛ ka kɔrɔ wa hum la yattaquna wa u ti siran layidu yɛrɛ bɔrɔtɔli la u b'a bɔrɔtɔ u mago t'a la فإما تثقفنهم في الحرب nka ni ala y'u nɔgɔya e ye sa kɛlɛ la فشرد بهم fasharid farafarali kɛ بهم n'u ye من mɔgɔ la khalifahum n'o b'u kɔfɛ kɛlɛcɛw la لعلهم la'alla olu يذكرون u bɛna waaju o kumana ala ko kira masa n'a fɛrɛlu ma kɛlɛyɔrɔ la mɔgɔ minnu b'u kɔfɛ silamɛw la n'olu b'u kɛlɛ a f'u ye u k'u fa k'u bande k'u fara sharid o do wa fa sharid bihim u bɔrɔtɔ de shiradu de farali ye quoi farraka yufarrik fa sharid bihim u fara min bihim man khalfahum mɔgɔ minnu b'u kɔfɛ kɛlɛcɛw la a f'u ka balaw jigin u kan k'u faga cogo jugu yɛrɛ la koyi la'allahum yazakkaruna lala ni o bɛna waaju ni minnu halakira ni ɲɛnɛmaw y'o tɔw kɛcogo ye a bɛna waaju n'u ma se ka layidu kɔlɔsi u bɛ balawu kɔlɔsi nin caman de tun bɛ silamɛya kɔnɔ bon a lajɛ bɛɛ b'a dɔn kabila la ninnu ma wuli ka kira kɛlɛ kɛnɛ kan bon mɔgɔ minnu ka surun yɔrɔ la walima minnu ka jan u b'a dɔn ninnu y'u ka halifu ye u ti silamɛw kɛlɛ silamɛ yɛrɛ u ti s'u ma mɛ sisan n'u y'a mɛn ko kira ye kɛlɛ wuli ka n'u nɔfɛ u b'a fɔ diinɛ kɛra binkani ye a bɛ bin mɔgɔw kan ninnu n'u ye layidu signé ninnu ka tɔɔrɔ si ma s'u ma mɛ u nalen filɛ bin olu kan mɛ olu bɛ ka min kɛ ji jukɔrɔ ka fara kira juguw kan diɲɛ bɛɛ tɛ se ka bɔ o kalama bon mɛ kira ka ko ɲɛɲininaw olu de bɛ se k'o dɔn ka n'o ɲɛfɔ kira ye u y'an janfa ko u farala juguw kan mɛ mɔgɔ tɔw t'o dɔn bon kumana ni kira ye kɛlɛ ɲɛsin dɔrɔn u b'a fɔ wala a bɛ ka bin bɛɛ kan nin bɛ fanga ɲini de la nin tɛ ala ko ye nin ye faama ɲini na de o caman de bɛ yen kira nangarili la silamɛw ka kɛlɛw la bon silamɛ ɲɛmaa dɔw yɛrɛ ma ɲɛɲina na olu yɛrɛ y'o dɔw ta k'u k'u ka dalilu ye k'a fɔ kafiri yɛrɛ de bɛ yɔrɔ o yɔrɔ f'a ka kɛ silamɛ mana u bɛ taa bin mɔgɔw kan k'u bɔnɛ u n'u na fu ka sɔrɔ a ma fu ye o ɲɔgɔnna tɔgɔ tiɲɛ caman bɛ silamɛya kan na wa imma takhafana amma ni Muhamadu siranna sa jamakulu ɲɛ jamakulu dɔ ye layidu di min ma ka kɔrɔ ko a bɛ n'i ka layidu janfa fa an bi zikiruni kɛ ka t'u ma u ka layiduw la ala sawa'in bɔnguma kalamana bɔngalamana bɔngalamana ala sawa'in bɔngalamana na i k'a dɔn ala tɛ janfanci fɛ fiyewu ala t'i janfanci fɛ a ko cogo di wa imma takhafana min qawmin ni siranna jamakulu dɔ ɲɛ k'u bɛ n'i janfa jamakulu jumɛn ko don jamakulu min ni n'a ye layidu di ɲɔgɔn ma kumana a nana f'u ye
ko Muhamadu ninnu bɛna i janfa parce que an y'a ye u ye wari di nin mɔgɔ ninnu ma walima u ye a tɔgɔ ye di u y'u ka kɛlɛden dɔw di ka taa fara ninnu ka kɛlɛ kan mana ni sɔn minɛnw na dɔrɔn n'o kibaru jɛlen fɔra i ye fa an bis ilayhim ala sawa o yɔrɔ bɛɛ i k'u ka layidu kɛr'u kan mais ala sawa in bɔngalama na c'est-à-dire bɔngalama kɔrɔ ye di mɔgɔw bɔ a kalama k'u wele layidu min b'an cɛ a bɔra an cɛ a ye nin kɛ wa seereya filɛ o tuma na o de ye ala sawa ye a b'a kalama wa an yɛrɛ b'a kalama tari m'a faamu de pour que u kana n'a fɔ ko kira ye janfa kɛ o tuma na bɛɛ bɔ a kalama ala sawa ayi mustawiyan anta wa hum fil ilmi bi naqdil ahad k'u bɔ a kalama ayiwa a ye layidu bɔrɔtɔ dɛ wa an y'a ka layidu segin a ma layidu tanjɛ bilen ka gɛlɛ dɛ li ila yatahamuka bil ghadar ya mun goso mɔgɔ kana Muhamadu tɔgɔma ni janfa ye layidu bɛ ni mɔgɔ cɛ y'a ka layidu kɛru i m'a bɔ a kalama mana a fɔ i y'a janfa mana i b'a wele de ayiwa layidu banna i ye nin kɛ tan i ye nin kɛ wa an t'a la bilen mana min ka di min ye bɛɛ k'i ta kɛ a banna ala tɛ janfanci fɛ dɛ janfanci man di ala ye janfanci tɛ se ka kɛ silamɛ o bon mais ka sɔrɔ silamɛ yɛrɛ dɔw ka taabolo yɛrɛ de sinsinnen bɛ janfa kan ko o de ye kɛlɛ stratégie ye quoi o kumana ni n'i jugu bɛ ɲɔgɔn na ko i k'a janfa quoi mais e n'i jugu silamɛ bɛ kɛ silamɛ jugu ye ɲɔgɔn faamubaliya de bɛ se ka na mais dɔw sinsinnen bɛ nin kan kabini kunu n'i y'u ka histoire san 100 yirikaw lajɛ ka se bi ma hali bi u b'o sira kelen de kan ka silamɛw janfa dɔrɔn ka yɛlɛw fɛ ka sɔrɔ u t'u fɛ k'u embrasser ka sɔrɔ u bɛ fɛ k'u jeni mais kodɔnna ka dɔgɔ mɔgɔ caman t'i yɛrɛ faamu i t'i bɔ fɔ a don a na wala yahsabanna allazina kafaru kafiru kana miiri sabaqu u ye ala dan innahum i k'a dɔn olu kafiri minnu filɛ nin ye la yu'jizuna u tɛ se ka ala dɛsɛ o tɛ se ka kɛ dɛ kumana k'a fɔ a ye layidu ta kira fɛ ka sɔrɔ k'a ka mɔgɔw den ka fara juguw kan ka kira kɛlɛ wala tahsabanna o don wa lezina kafaru sabaku minnu kafiriyara u kana miiri ko u ye dankɛ dɛ u ma ala dan fiyewu innahum la yu'jizuna u tɛ se ka ala dan jɔn tɛ se ka ala dan naam wa'idu silamɛw aw kɔni ka labɛn kɛ kafiru kɛlɛli kama fɛn o fɛn isata'atum n'a y'o se sɔrɔ kabini fanga finna ani so sirili ala ka diinɛ sira kan a bɛ ala jugu sira n'o ye a n'a yɛrɛw jugu dɔwɛrɛw bɛ yen min bɛ ninnu duguma n'o ye munafikiw ye sa ni yahudiyaw Muhamadu e t'olu dɔn fɔlɔ nka i k'a dɔn ne ala ne b'u dɔn a ti foyi di foyi ni na ala ka sira kan ala b'a dafa ni ka d'a ma k'a sɔrɔ a yɛrɛw la tuzlamuna foyi ti bɔ a niyɔrɔ la wa'idu lahum mastata'tum min quwwati o kumana ko a silamɛw a ye labɛn kɛ ka bila kafiriw ɲɛ fɛn o fɛn n'o se kɛr'aw ye fanga na fanga o fanga baw la a y'a labɛn ala juguw kɛlɛli kama wa min ribatil khayli o kumana ani so sirili ka na ni so ye k'a fɔ so filɛ nana n'a ye kɛlɛ bɛ kɛ ni nin ye ala kama so filɛ nana ni nin ye kɛlɛ bɛ kɛ n'a ye ala kama so filɛ nana ni nin ye kɛlɛ bɛ kɛ n'a ye ala kama wa min ribatil khayli ani so sirili ala ka sira kan k'a fɔ nin so ninnu bɛɛ bɛ yen kafiriw ɲɛ bɛ so tonnen na wɛrɛba la ko nin bɛɛ ye silamɛw ka kɛlɛkɛsow de ribatil khayli so sirilenw ala ka diinɛ dɛmɛni kama kumana turhibuna bihi a bɛ bagabagali kɛ n'o ye lasirani adu wallahi ala jugu la wa adu wa kuma a n'a yɛrɛw jugu
mana ala jugu de ye silamɛw jugu ye ala jugu de ye ala jugu ye silamɛw jugu ye mana ni so kelen bɛ ka wɛrɛba dɔ fa kafiriw tɛmɛ dɔ ka taa jagokɛyɔrɔw la an'u natɔ u ka balimaw fɛ ciw la n'u y'o ye ko nin bɛɛ ye silamɛw ka kɛlɛminɛ u bɛ siran wa akharina nga dɔwɛrɛw bɛ yen ko sow bɛ siri minnu kama olu ye kafirifinw ye nga cɛnikɛla kɛlɛɲɔgɔn wɛrɛ bɛ yen kun min dunihim min tɛ kafirifin ninnu ye silamɛw aw t'olu dɔn koyi nga ala b'u dɔn dɛ o fana y'a juguw de ye dɛ o ye jɛni ye el munafiquna wal yahud yahudiyaw ni nafigiw olu fana bɛ yen olu ni an ka taa kafiri kɛlɛ o kɛlɛ b'i n'o cɛ mɛ nafigi yɛrɛ de b'i nɔfɛ k'i ka nbala ta ko an ka taa i y'a dɔn a ma ɲɛnabɔ dɛ o tuma na ala y'o de fɔ sisan wa akharina minhum jugu wɛrɛw bɛ yen dɛ la ta'lamunahum aw t'u dɔn Allahu ya'lamuhum nga ala b'u dɔn nga a k'a dɔn wa ma tunfiquna min shay'in fi sabilillahi a ti dɔrɔmɛ kelen foyi bɔ ko a bɛ ala ka diinɛ dɛmɛ ko a bɛ ala dɛmɛ n'o ye yuwaffa ilaykum ko ala b'a dafalen di aw ma fɛn t'a jɛ wa antum la tuzlamuna wa a ti nagasi a sɔnyɔrɔ la o tuma na ala t'aw tɔɲɔ quoi o kɔrɔ ye ni i ye min di ala bɛ min d'i ma i b'a sɔrɔ a ka ca i ta ye naam وإن جنحوا للسلم nka ni kafiriw jigi tigɛra sa n'u ko u bɛ bɛn ɲini dun فاجنح لها sɔn bɛn ma توكل على الله i k'i sɛmɛ ala la إنه i k'a dɔn ala هو السميع ala ye mɛnni masa ye el alimu dɔnni masa do i y'a yɔrɔ faamu sa a ko wa in janahu lisalmi aw lisilmi a fila bɛɛ bɛ ɲɛ in janahu bikɛsiri sini wa fatiha n'u y'u na ko bisilmi k'a fɔ u bɛ bɛn ɲini k'a fɔ a tiɲɛ yɛrɛ la Muhamadu ɲɔgɔnfɔ in juguyara denw sara fɛnw kɛra an ka kɛlɛ bɔ an ni ɲɔgɔn cɛ i ka diinɛ lase i k'a ɲɛruw to an da la fajinaha laha sɔn nka i k'i sɛmɛ ala la parce que ni aw siranku ye k'a fɔ aw bɛ sɔn ka kɛlɛ bila tari k'u sɛbɛkɔrɔ labɛn de ayi a kana siranw na n'u ko ka kɛlɛ bila jɛn n'a ye dɔrɔn kɛlɛ ka bila i y'a ye ko ka jɛn ni mun ye kɛlɛ ka bila ko ka jɛn ni kafiriw ye kɛlɛ ka bila mɛ u bɛ aya min ta ko fɔ diinɛ bɛɛ ka kɛ ala ta ye mana i b'a dɔn bɛɛ kɛli silamɛ ye tɛ fo silamɛw k'u ka droit de sɔrɔ u k'u ka ala bato a ka d'u ye cogo n'a sɔrɔla kuma in bɛ faamu mɛ nin min fɔra k'a fɔ a ye bɛn dɔw y'o kɛ mansuku yɛrɛ ko aya kɔni ko bɛn tɛ silamɛya la ni kafiri kɔni bɛ ɲɔgɔn na ko n'u ko ka kɛlɛ bila ko kɛlɛ ti bila dɛ f'u bɛɛ ka don walima k'u fa k'u ban o tuma na nin aya in ye mansuku de ye nin jɔ sira ka bɔ yen o tuma na o kɔrɔ ye silamɛw ti sabali dɔn quoi an ka bɛn silamɛw t'o dɔn an ka niw kɔlɔsi silamɛw t'o dɔn u bɛ kuranɛ tafsiriw la ta ko mansukh el aya ko el aya mansukha bon n'i y'a lajɛ o tuma na o kɔrɔ ye silamɛw ta kɔni n'u serila dɔrɔn u b'i fa de nka n'i ser'u la sa o tuma na n'i ko k'a jɔ o b'a jɔ mɛ n'u kɔni ser'e la u b'i fa de n'i ko k'a jɔ o t'a jɔ musagirin fashna laha i ka jɛn n'a ye wa tawakkal ala Allah a y'a sɛmɛ ala la k'a fɔ nin ye plan de ye u bɛ fɛ k'u labɛn an kama ala ko a y'o to ala ma dɔrɔn a ye da ala la a ka bɛn kɛ wa ala ye mɛnni masa ye dɔnni masa do wa in yuridu nka n'u y'a laɲini sa an yakhda'uka u bɛ Muhamadu jafa dun fa inna hasbaka Allah wasaba ye ala ye huwa allazi ala de ye masa ye ayyadaka ala ye yakubaya bi nasrihi n'a ka dɛmɛ ye wa bil mu'minina ani muminu wa allafa ala ye bɛnɲɔgɔnyali kɛ bayna qulubihim muminu dusukun ni ɲɔgɔn cɛ law anfaqta ma hali ne Muhamadu kun ye dili kɛ fil ardi fɛn o fɛn bɛ dugukolo la jami'an a bɛɛ lajɛlen nafololama ma allafta bayna qulubihim
kun tɛ se ka ninnu dusukun bɛn ولكن الله nka Ala ألف بينهم Ala y'u dusukun bɛn إنه i k'a dɔn Ala عزيز Ala ye masaba ye hakimun a ka kiiti cɛ ka ɲi han وإن يريدوا أن يخدعوك o tuma na sa ni bɛn kɛra wa in yuridu an yakhda'uka n'u ko u bɛ Muhamadu janfa bɛn in kɔnɔ k'u ka labɛnjuguw siri a t'u k'o kɛ fa inna hasbaka Allahu wasaba ye Ala ye wallazi ayyadaka binasrihi Ala de y'i dɛmɛ n'a ka dɛmɛ ye Baduru don wa bil mu'minina ani mu'minu wa allafa bayna qulubihim ni nga u dusukun fara ɲɔgɔn kan k'a sɔrɔ u kun man di walaw anfaqta ma fil ardi jami'an fɛn o fɛn bɛ dugumakolo la nafolomafɛn na hali ne kun y'o bɛɛ musaka ma allafta bayna qulubihim i kun tɛ se ka silamɛ ninnu dɔw dusukun kɛ kelen ye abada walakinna Allaha allafa baynahum nka Ala y'u fara ɲɔgɔn kan i n'a fɔ Awisu ni Khazraju i y'a dɔn k'o kun ye kabila ba fila ye kabini jahiliya tile la olu t'a kɛ ɲɔgɔn tɛgɛ u bɛɛ bɛ Madinɛ ye u ti furu kɛ ɲɔgɔn ma u ti ɲɔgɔn ka su don u ti hɛrɛ kɛ ɲɔgɔn ye Ala ni fitinɛ b'u ni ɲɔgɔn cɛ u bɛ fadenya ɲɔgɔn na bɛɛ dɛsɛr'u la mɛ silamɛya nalen n'u donn'o na o tuma na Ala ye taalifu fɛ kɛ bayna qulubihim ka Awusi ni Khazraju bɛn o tuma na o ye kabakoba ye mɛ k'a sɔrɔ Ala ko kira ma hali n'a sɔrɔ i kun ye diɲɛ fɛn bɛɛ kɛ dépense ye pour que ninnu ka bɛn u kun ti bɛn nka ne Ala y'u bɛn Ala k'an bɛn innahu i k'a dɔn Ala azizun Ala ye masaba ye hakimun a ka kiiti cɛ ka ɲi يا أيها النبي ya nabi ɲuman حسبك الله wasaba ye Ala ye ومن اتبعك ani mɔgɔ o mɔgɔ tugura ye Muhamadu nɔfɛ من المؤمنين kabini muminun na يا أيها النبي ya nabi ɲuman حرض المؤمنين muminun lasu على القتال ka kɛ kafiru kɛlɛli kan إن يكن منكم 20 صابرون n'a sɔrɔla cɛ mugan sabalilen b'aw bolo يغلبون 200 olu bɛ se 200 la وإن يكن منكم 100 ni cɛ 100 sabalilen b'aw bolo يغلبوا 1000 olu bɛ u bɛ se 1000 na من الذين كفروا kabini mɔgɔw la minnu kafiriyara بأنهم ka da ka kafiri ninnu قوم jamakulu de don لا yafqahuna olu ti kɛlɛ ɲɛdɔn u ti Ala ko in faamu limaniya t'u dusukun na u ma sabati mana Ala ye nin fɔ يا أيها النبي nabi ɲuman حسبك الله i wasaba ye Ala de ye koyi ومن اتبعك من ani mumini den fɛn o fɛn mana tugu e la ne Ala nɔfɛ n b'a wasa n'a sɔrɔla u bɛ ne Ala nɔfɛ n b'u wasa mana e Muhamadu kelen tɛ dɛ maa o maa mana tugu i la n'o bɛ tiɲɛ nka n b'o yɛrɛ wasa naam يا أيها النبي ya ayyuhan nabi ya nabi ɲuman in حرض المؤمنين harridil mu'minina alal kitali mu'minu su ka kɛ kɛlɛ kan u fari kana fa parce que n'u fari fagara a man ɲi u yɛrɛ ma naam in yakun minkum 20 صابرون ni maa sabalilen mugan bɛ silamɛw la يغلبون 200 u bɛ se maa 200 la kafiru la وإن يكن منكم 100 ni maa 100 sabalilen bɛ silamɛw la يغلبون 1000 u bɛ se maa 1000 na من الذين كفروا kafiru la بأنهم قوم bi annahum qawmun la yafqahuna sabu kafiru ye maa ye u ti kɛlɛ ɲɛdɔn u ti kɛlɛ kɛ u ka kɛlɛ ti kɛ ni n bɛ don alijinɛ na ye u ka kɛlɛ bɛ kɛ ni n bɛ tɔgɔ ɲini ka se de نعم aw dun ka kɛlɛ bɛ kɛ de ni n fagara n bɛ don alijinɛ na ni n balola fana n ye se sɔrɔ kumana a ka kɛlɛ ni kafiru ta tɛ kelen ye na الآن a ko sisan sa خفف الله عنكم ala ye fiɲɛyali kɛ aw kan وعلم ala y'a dɔn أن فيكم ضعفا ko laafulenya bɛ aw la فإن يكن منكم 100 صابرة kumana ni maa 100 sabalilen bɛ aw la يغلبوا 200 olu bɛ se mɔgɔ 200 la وإن يكن منكم 1000 ni 1000 sabalilen bɛ aw la يغلبون 2000 o bɛ se 2000 la بإذن الله ni ala ka diɲɛ ye والله i k'a dɔn ala مع الصابرين ala faralen bɛ sabalibaw kan
nɔgɔyara dɔ bɔra la الآن خفف الله عنكم a ko sisan sa ala ye fiɲɛyali kɛ aw kan o وعلم أن فيكم ضعفا ala y'a dɔn ko lafu bɛ aw la فإن يكن منكم 100 o kɔrɔ ye ka lafu bɛ aw la hakɛ min dira o kɛlɛli la walima lafu bɛ a yɛrɛw la a ka kalitew tɛ kelen ye ala danaya ni limaniya la parce que ko Seydina Hamza ala kira ye Hamza ci نعم cɛ 300 b'a bolo ani Abu Sufiyani ye ɲɔgɔn sɔrɔ cɛ 1000 ko o gɛlɛyara kosɛbɛ bon o kɛra min kɛ takfifu de nana parce que silamɛ caman tun bɛ Hamza kɔfɛ minnu y'u yɛrɛ ɲini o tuma na o b'a jira k'a fɔ dɔwfu bi ko in na mais ala ko de n'a sabalilen bi sɔrɔ sabira bon ni ko bonyana hakili caman b'a yɛrɛ ɲini fɔlɔ o kuma tun ka gɛlɛn dɔɔni tuma min na ni nin kɛra Hamza bolo mana ala ye takfifu lana sisan k'a kɛ mɔgɔ 1 mɔgɔ 2 cɛ 1 silamɛ cɛ 1 kafiri cɛ 2 naam cɛ 10 fɔlɔ la cɛ 1 cɛ 10 mun don nka ala ye sɔn nɔgɔya kɛ k'a kɛ cɛ 1 cɛ 2 ye o ka fisa dɔɔni o balo cogo tɛ kelen ye ninnu kɔnɔbara falen don damu b'u la wari b'u kun u ka so kɛnɛma don bamuru ka ɲi i kɛlɛ ɲɔgɔn n'a ka u da b'i ta ɲɛ n'ala ma far'i kan a bɛ gɛlɛya dɔɔni naam ni 200 sabalilen b'aw bolo o bɛ se 200 la ni mɔgɔ 100 sabalilen b'a bolo o bɛ se mɔgɔ kafiri 200 la ayiwa ni 1000 sabalilen fana b'a bolo o bɛ se mɔgɔ 2000 la o kɔrɔ ye 1 2 naam ni ala ka diɲɛ ye ala faralen bɛ sabalibaw de kan wallahu ma asabirin ما كان لنبي a kuma kan ka daga nabi ɲuman si ye أن يكون له أسرى o ɲɛnamaminɛw ka k'a bolo حتى yusekhina في الأرض fo fagali joli ka sɛbɛkɔrɔ woyo dugumakolo kan يريدون عرض الدنيا mumini jɔnminɛw bi diɲɛ ni yɔrɔ de ɲini والله nga ala يريد الآخرة ala bi lahara ɲini والله i k'a dɔn ala عزيز ala ye masaba ye hakimun ala ka kiiri cɛ ka ɲi نعم wa ma kana li nabiyyin an yakuna lahu asra نعم ko a man ka nabi ɲuman si ye ɲɛnamaminɛw ka k'i bolo نعم n'i taara kɛlɛyɔrɔ la ka ɲɛnamaminɛw kɛ kɛlɛ la n'a fɔ nin sababu nuzuli ye min ye ko baduru don نعم silamɛw sera kafiriw la u ye kafiri mɔgɔ 70 de ɲɛnama minɛ alors u nana n'u ye alakira ye Seydina Abubakar wele k'a ɲininka ko bɔn ko jɔn minnu b'an bolo sisan ko an b'a kɛ ten ko Abubakar ko i yɛrɛ somɔgɔw don ko i yɛrɛ somɔgɔw don ko i b'a lajɛ ni min bɛ se ka a yɛrɛ kuma bɔ k'a ka wari dɔ sara k'a yɛrɛ kuma bɔ o ka wari sara k'a yɛrɛ kuma bɔ o wari in silamɛya bɛna a yɛrɛ dɛmɛ ni o ye Abubakar ko kira ma ko a kɛli ten kɔni ko ale b'a ye o de ka ɲi u b'o la Seydina Umaru tun bɛ yen komi a ye kuma ɲɛsin Abubakar de ma Abubakar ka jaabi kɛra nin bon Seydina Umaru ko tiɲɛna ale kɔni bɛ min dɔn riwayaw nana n'a ye cogo min ko Seydina Umaru ko ale kɔni bɛ min dɔn ko k'u faga ko parce que an juguw de don kafiriw de don o tɛ segin u kɔ o tuma na ale kɔni bɛ min dɔn dɔrɔn u ka faga n'u bɛ faga fana Seydina Ali balimakɛ b'a la Akili ko k'o di Seydina Ali yɛrɛ ma o k'o fa kira binakɛ b'a la El Abbas ko k'o di Hamza ma o k'o fa ale yɛrɛ ka mɔgɔ dɔ b'a la ko k'o d'ale yɛrɛ ma o tuma na bɛɛ k'i ka mɔgɔw faga quoi o tuma na ko ka mɔgɔ tɔ bɛɛ faga ko ale bɛ min dɔn o de ko ninnu ye kafiriw de ye k'u tɛ se k'u kɔ
ko kira ye aya fila kalan Ibrahim do ko a ye Ala deli ko Ala ka yafa a ka mɔgɔw ma minnu y'a bila tasuma na ko Ala ka yafa olu ma ko ye Abubakar ye kunga ko Sidina Umar ko ale ye wala tazar ala al-ardi ale ye Nuhu ye ko Nuhu ko Ala kana kafiri toni kelen do dugukolo kan ko k'a bɛɛ halaki bon o tuma na sisan min bɛn kɛra min kan sisan kira ko k'u ka fidaw kɛ c'est-à-dire u k'u yɛrɛ kuma bɔ quoi mais kira u bɛɛ y'u yɛrɛ se bi minnu ye olu yɛrɛ kuma bɔ mana mais kira ko Abasi ma e kɔni y'i yɛrɛ kuma bɔ nka i bi Akilu fana kuma bɔ i bi mɔgɔ wɛrɛ kun bɛ yen mɔgɔ damadɔ kun bɛ yen u bɛɛ ye Kuresiw ye Hashimiw ye ko fɔ Abasi k'olu kuma bɔ parce que Abasi kun ye waribatigi bon Abasi ko k'o tari Muhamadu bi fɛ ale ka taa yaala fadenw nɔfɛ ka saraka minɛ de wa n'a y'a ka nafolo bɛɛ ta ka ninnu kuma wa kira ko a ma ko la n t'i fɛ i ka taa saraka minɛ mais e natɔ dugutila ma fɛ e y'i ka nin sanu hakɛba in ta ka taa di nin muso in ma ko i t'a dɔn ko in bɛ kɛ cogo min ko n'i sara i ye mɔgɔ damadɔ fɔ a ye ko a k'a tila olu ni ɲɔgɔn ye ko Abasi ko jɔnni y'o fɔ ye a ko Ala a ko maa si tɛ nin kalama ne ni nin muso in kɔ an y'a kɛ dibi la de sufɛ seere tɛ yen a ko kira ko a ma ko Ala y'a fɔ ne a ko o de la n ko i k'u kuma bɔ Abasi olu kuma bɔ limaniya nana dusukun na parce que ale ka mujiza kɛra kira sera ka nin dɔn cogo di Abasi tuubi kun yɛrɛ de filɛ nin ka kɛ silamɛ o tuma na Ala ko kuranɛ de la ko wa ma o tuma na nin kɛlen kɔ tuma min na sa ko Ala kira sɔlɔ silam ani Abubakar bɛ ka kasi ko Seydina Umaru nana du kan ko kɔ bɛ kasi mun na ko a ko Umar an bɛ kasi koba la koyi e ye kiiri min fɔ Ala hinɛ n'an y'o tɛ balawu kun bɛ jigin ni balawu kun jiginna maa si tɛ kisi e Umaru kɔ e de wa y'a fɔ cogo min ko maa si kun tɛ kisi e Umaru kɔ ko parce que e de ko ka mɔgɔ ninnu faga ko wa Ala seginna o de kan k'u kun kan ka faga de mana e ko k'u fagali min kɛ ko o de sabatira riwaya y'a fɔ cogo min o tuma na Ala b'a fɔ ma kana li nabiyyin ko a kun man ka nabi ɲuman si ye an yakuna lahu asra ko kɛlɛ jɔnminɛnw ka y'a bolo c'est-à-dire jɔn minnu minɛna kɛlɛyɔrɔ la k'a fɔ ko kira b'olu de mara k'o kun man ka kɛ abada hatta yuskhina fil ardi fo joli ka dugukolo nɔrɔkɔ o kɔrɔ ye fo k'u faga de u kun kan ka faga de mana yuskhina kɔrɔ de fagali yɛrɛ dansago fagali la o de ye yuskhina mana ko fɔ fagali kun ka sɛbɛ kɔrɔkɛ de turiduna arda dunya aw bɛ diɲɛ ni yɔrɔ de ɲini parce que aw ko ninnu ka wari min sara k'u yɛrɛ tila o wari a kun bɛna o wari in bɛ kɛ ka diɲɛ de ɲini c'est-à-dire a lafiyali diɲɛ na a n'a ka hɛrɛ sɔrɔli diɲɛ na o wari in kun y'o de nka mɔgɔ ninnu fagali Ala bɛ min ɲini wallahu yuridu al-akhirata nka Ala mago bɛ lahara de la parce que n'a ye ninnu nafolo minɛ ka ninnu bila o bɛ se ka taa fara ɲɔgɔn kan ka groupe wɛrɛ wuli min fanga ka bon ka tɛmɛ u ka fanga kɔrɔ kan mana toujours aw de bɛ sɛgɛn mana k'o kun man ka kɛ na bon nin ye kɛlɛ daminɛ kumaw de n bɛ se k'a fɔ nin ye silamɛya ka kɛlɛ fɔlɔ yɛrɛ de ye a ma deli ka kɛlɛ kɛ min kɛ o ye nin mais kɔfɛ fɛngɛ ninnu bɛ mara cogo min na jɔnminɛnw bɛ mara cogo min na ani Ala ye u kɔlɔsili n'u tangani fɔ cogo min na olu bɛ aya wɛrɛw la o bɛ Alakira ka hadisa caman fana na mɔgɔ minnu ɲɛna jɔn ma wa asiran wa yutimuna ta'ama ala hubbihim ayiwa wa yatiman wa asira y'a ye asiru Ala nana n'a ye ko ka dumuni d'a ma hinɛ ka k'a la mana
i b'a faamu nin yɔrɔ in na nin ye kɛlɛ daminɛ yɔrɔw de ye n'o tɛ hali kafiriw ka kɛlɛminɛ jɔn minnu tun bɛ yen ala ye silamɛw yamaru ka hinɛw na u ka dumuni d'u ma alakira yɛrɛ ye hadisaw la na mɔgɔ min bɛ asiru ladumuni Seydina Ali yɛrɛ ni Fatima ye kɔngɔ caman muɲu asiru ni mɔgɔ ninnu ka deli kama dɔ nana a y'a d'o ma dɔ wɛrɛ nana a y'a d'o ma fo ka taa laban kɛlɛ jɔminɛnen na jazaan ayiwa jazakumullah khair i y'a ye cogo di o n'a ɲɔgɔnna caman de bɛ yen kumana nin yɔrɔ in kana bonya hakili ma nin ye kɛlɛ daminɛ kuma ye maa t'a dɔn a bɛ laban cogo min na i t'i jugu mara fɔlɔ mais alakira sallallahu alaihi wasallam bi hikmatillah a bɛna kɛ sera ka tuubi o fana kɛra jɔyɔrɔba ya kira yɛrɛ bolo ani silamɛw bolo tuguni bɛna kɛ tuubira ayiwa Seydina Ali balimakɛ fana Aqil tuubira fo k'a ka tuubi cɛ ɲɛ kosɛbɛ fana kɛra jɔyɔrɔba ye silamɛya bolo o n'a ɲɔgɔnnaw ala ye kiri ala ye masaba ye a ka kiitiw cɛ ka ɲi na lawla kitabun n'a kuma kɛ kumakan ye ka bɔ ne ala yɔrɔ ni ne ala n'o kɔnna n'o ye ganimɛ dagali ye fɛn kun na aw sɔrɔ fɛn na a y'o fidaw min minɛ ɲanga t'a la azimun ɲanga t'a min ka bon fakulu a ye dumuni kɛ fɛn na a y'o ganimɛ min sɔrɔ a halala do o tɔyiban a ka sani nka a ye sira ala ɲɛ i k'a dɔn ala yafa masa do rahimun masa in bɛ hinɛ i y'a faamu dɛ ni kumakan tɛ ka bɔ ala yɔrɔ min kɔnɔ parce que ala y'a fɔ ko kɛlɛ nafolo dagalen do muminiw ye ko ale ala de bɛ se ka kuma juger a n'a ka kira o walanwalanna k'a fɔ k'u bɛ se ka kɛlɛ ganimɛ don ko o kuma min fɔra ne ala fɛ n'o kun tɛ a ye ganimɛ minnu minɛ nin ye n'o ye fidawu ye lamasakum fima akhaztum azabun azimun a kunna ɲangata juguba sɔrɔ a minɛni na aw fɛ dɛ wa fi qira'atin la yusibukum naam an ka taa fakulu a ye dumuni kɛ mimma ghanimtum a ye fɛn o fɛn sɔrɔ halala la tayyiban a ka sani wattaqullaha inna allaha kana ghafurun rahim ala ye hinɛ masa ye ya ye nabi ɲuman ye Muhamadu a fɔ mɔgɔ minnu b'aw bolo a f'u ye kabini jɔnminɛw na n'ala ye dɔnniya kɛ ko hɛrɛ b'a dusukun na ala bɛna hɛrɛ wɛrɛ d'aw ma ka tɛmɛ hɛrɛ kan min minɛna aw la ala bɛna yafa aw ma i k'a dɔn ala ye yafa masa ye rahimun ala bɛ hinɛ ya ye ya ayuhan nabi ya ye nabi ɲuman jɔn minnu b'aw bolo a y'a fɔ o jɔn ninnu ye ni ala ye hɛrɛ dɔn aw dusukun na ko a bɛ sɔn ka tuubi ka kɛ silamɛ ye ala bɛna aw sɔn hɛrɛ la min ka bon ka tɛmɛ min minɛna aw bolo kan wa ala bɛ tila ka yafa aw ma fana ala ye hinɛ masa ye yafa masa do hinɛ masa do o kumana ala ko kira masa ko a fɔ silamɛw ye a ka jɔn minɛnen ninnu ye u ye nafolo minnu sara k'u yɛrɛ kuma bɔ ani minnu ma nafolo sɔrɔ olu bɛ ka kalandenw kalan i bɛ kalandenw hakɛ dɔ bɛ yen i b'o kalan n'o kalan dafara o y'i bɔlen ye jɔnya na o kumana a f'u ye ko nafolo min minɛna u la n'ala ye hɛrɛ y'u dusukun na in ya'lamillahu fi qulubikum khairan n'ala ye hɛrɛ y'u dusukun na k'a fɔ a bɛ fɛ ka kɛ limaniya jɔn ye ka tuubi yu'tikum khairan mimma ukhiza minkum min minɛna aw la ala bɛ fɛn d'a ma min hɛrɛ ka bon ka tɛmɛ o kan o kumana yu'tikum
walma yusibukum o fila ye qira'a ye quoi qira'atu dɔw la u b'a fɔ yu'tikum khayran dɔw b'a fɔ yusibukum khayran mana kuma fila bɛɛ kɔrɔ ka surun ɲɔgɔn na wa yaghfir lakum wallahu ghafurun rahimun wa yaghfir lakum ala bi yafa ma ka jurumu kɛlenw na wallahu ghafurur rahim ala de ye yafa masa ye hinɛ masa don mana o de fɔra jɔn minɛnenw ni min sɔnna ka tuubi ka kɛ silamɛ ko ala bɛna fɛn d'i ma min ka bon i ka dile ye wa a bi yafi jurumu kɔ fana naam nka n'u bɛ fɛ k'e muhamadu janfa dun u ye ala janfa kabini fɔlɔ nka ala y'u tɛgɛ ta baduru don i k'a dɔn ala ye dɔnni masa ye hakimun a ka kiiri cɛ ka ɲi o tuma na fagali tɛ yen bilen deja yɛrɛ ko ka kumabɔli kɛ ka ban sariya bɛ baara kɛ kumabɔli de kan nka ni kumabɔli in sa ni o kɔrɔ kɛra wa in yuridu khiyanataka n'u jɔra e janfali de kan fakad o ye ala janfa k'a kɔrɔ o fahamu kana minhum ala y'u tɛgɛ ta bi maana ala y'aw su la ala ye dɔnni masa ye ala ka kiiri cɛ ka ɲi naam innal ladzina amanu i k'a dɔn mɔgɔ minnu limaniyara wa hajaru ni ka tila k'u faso bila wa jahadu ni ka jihadi kɛ bi amwalihim n'u ka nafolo ye wa anfusihim a n'u yɛrɛ kun ye fi sabilillahi ala ka diinɛ dɛmɛni kama walladzina ani mɔgɔ minnu n'u y'u dinan bisimila wa nasaru u tilala k'u dɛmɛ ulaika o tigilamaw ba'duhum o dɔ awliya'u ba'din o ye dɔ ɲiɲɛ walladzina amanu mɔgɔ minnu limaniyara wa lam yuhajiru n'u k'u ti hijira ma lakum min walayatihim min shay'in u ni aw ka jɛɲɔgɔnya minɛ t'a n'olu cɛ foyi la hatta yuhajiru fɔ n'u hijirala wa in istansarukum nka n'u y'a dɛmɛ ɲini fi ddini diinɛ na فعليكم النصر a bi ɲɛ a k'u dɛmɛ إلا على قوم fɔ n'a kɛra a b'u ni maa cɛ بينكم وبينهم ميثاق layidu b'a ni kafiri minnu cɛ dɛ والله i k'a dɔn ala بما تعملون aw bɛ baara min kɛ basirun ala ɲɛ b'a la inna lezina amanu i k'a dɔn mɔgɔ minnu n'olu limaniyara wa hajaru ni ka hijira u tilala ka jihadi kɛ n'u yɛrɛ ka nafolo ye ka tila k'u ni di ala ka diinɛ dɛmɛni kama ani mɔgɔ minnu ye olu bisimila k'u dunanja o ye muhajirunaw ni ansaruw ko don aw lezina awaw mɔgɔ minnu y'u dunan bisimila o ye ansaruw ye o kumana minnu hijirala o ye muhajirunaw ye naam wa nasaru ni ka tila k'u dɛmɛ k'u bisimila ka tila k'u dɛmɛ olu minnu filɛ nin ye o dɔ ye dɔ ɲi ye dɛ kumana yan yɔrɔ in na awliya'u ba'din ko o dɔ ye dɔ ɲi ye ɲi min ko don tiɲɛ de ko don ni tiɲɛ bɛ tila olu de bɛ ɲɔgɔn tiɲɛ ta olu de bɛ ɲɔgɔn tiɲɛ ta muhajiruna minnu nana ansaru y'u bisimila u ye jihadi kɛ n'u ni ye an'u ka nafolo ye an'u bisimilabaw u ka dugu la u ma dɛ u bisimilabaw tilala k'u dɛmɛ wa nasaru u tilala k'u dɛmɛ o tuma na olu minnu filɛ n'o ye ansaru ye o ni muhajiruna ulaika ba'duhum awliya'u ba'din o dɔ de ye dɔ ɲi ye fo ka se tiɲɛ tali ma mana ansaru ni muhajirunaw tun bɛ ɲɔgɔn tiɲɛ ta de o fuwa sira fɛ kelenya sira fɛ o y'a sɔrɔ irisu ma yɛlɛmɛ ka kɛ karaba ye o bɛ na ɲɛfɛ an ma se o ma fɔlɔ naam
i y'a faamu wa o kumana olu tun bɛ ɲɔgɔn tiɲɛ ta walezina amanu nka mɔgɔ minnu limaniyara ka kɛ silamɛ ɲumanw ye walamu yuhajiru nka u ma sɔn ka hijira ma lakum min walayatihim min shay'in tiɲɛ ta ko foyi t'a n'olu cɛ u t'a tiɲɛ ta t'u tiɲɛ ta naam hatta yuhajiru f'u yɛrɛ ka hijira de o kumana ko nin aya in kɔni kɛra mansuka ye ni aya wɛrɛ ye wa inistansarukum o silamɛ tuubilenw ni maa ye kɛlɛ wuli u kan n'u ye dɛmɛ ɲini aw fɛ diinɛ dɛmɛ sira kan a ka kan a k'u dɛmɛ a k'u dɛmɛ kafiriw kan kɔni naam fo n'a kɛra jamakulu ye dɛ illa ala qawmin bainakum wa bainahum misaq fo n'a kɛra kafiri jama ye aw silamɛw ye layidu ta kafiri jama minnu ye an ka kɛlɛ ti s'aw ma a yɛrɛ ka kɛlɛ ti s'a ma mais n'olu ni silamɛ wɛrɛ kɛlɛ la a ti bɛn a ka silamɛw dɛmɛ u kan dɛ parce que layidu bɛ yen o kumana k'a sɔrɔ layidu bɛ yen kaban a ti bɛn fiyewu a ka fara silamɛ wɛrɛ kan k'u kɛlɛ naam wa a bɛ fɛn o fɛn kɛ ala ɲɛ b'a bɛɛ la dɛ mɔgɔ minnu kafiriyara olu dɔ ye dɔ ɲin ye illa taf'aluhu ni min fɔra u ye k'a fɔ a ka kafiriw kɛlɛ a yɛrɛw de ye kelen ye a kana tugu kafiriw la a kana kafiriw k'a teri ye ko n'a ma sɔn o ma illa taf'aluhu n'a ma sɔn o ma dun takun fitina juguba bɛna kɛ o dugumakolo la tiɲɛni bɛna kɛ kɛbirun tiɲɛni min ka bon o ye jagoya ye o karisa k'u t'an fɛ an yɛrɛ t'u fɛ an yɛrɛ dama min ko an bɛ ɲɔgɔn fɛ gurupu dɔw banna olu ni ninnu tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo n'u ma far'u la o laban ni fitinɛ min ko a bɛ kɛ o bɛ juguya dɛ parce que o ye ka taa an ka gundow feere an jugu ma o ye k'an ka kow ɲɛfɔ an jugu ye o ye k'an minɛ cogo jira an jugu de mana ni a kɔni ma sɔn o ma dɔrɔn fitinɛ bɛna kɛ fil ardi wa fasadun kabir ani tiɲɛni belebele naam walezina a ko mɔgɔ minnu sa n'olu limaniyara u tilala ka hijira u ye jihadi kɛ ala ka diinɛ dɛmɛni na ani mɔgɔ minnu n'u y'u dinan bisimila ka tila k'u dɛmɛ kun o tigilamaw olu de ye mumini ye haqqan mumini jele jurumu yafa b'u ye garisɛgɛ b'u la karimun garisɛgɛ min ka bon n'o ye alijinɛ ye a ko cogo di walezina amanu mɔgɔ minnu limaniyara wa hajaru n'u tilala ka hijira kɛ fi sabilillahi n'u tilala ka jihadi kɛ ala ka diinɛ dɛmɛni nɔfɛ walezina awaw mɔgɔ minnu y'u bisimila wa nasaru ni ka tila k'u dɛmɛ o tigilamaw humul muminuna olu de ye muminiw ye haqqan mumini tiɲɛ tiɲɛ yɛrɛw de ye olu ye jurumu yafa b'u ye o garisɛgɛ b'u ye karimun garisɛgɛ min n'a ka bon n'o ye alijinɛ ye walezina ani mɔgɔ minnu n'olu limaniyara min baadi ninnu kɔfɛ u sɔrɔla ka hijira u ye jihadi kɛ ka fara aw silamɛw kan olu yɛrɛ tigitigi minkum olu y'aw dɔ ye nka sisan sa ulul arhami sinji tigiw olu dɔ de ka kan ni dɔ ye tiɲɛ tali sira kan ala ye min jigin kun i k'a dɔn ala fɛn o fɛn bɛ kɛ alimun ala b'a dɔn e y'a faamu walezina amanu a ko minnu limaniyara min ba'd sabikuna fɔlɔ minnu hijira la
dɔw tora yen olu ma sɔn ka hijira bon ala ko u ka wilayatu tɛ ninnu kan teriya ni kanu ni tiɲɛ ta k'o t'u cɛ o tuma na o mɔgɔ minnu fɔlɔ walezina amanu min ba'd nka minnu tilala ka limaniya sɔrɔ ka mɔgɔ fɔlɔ taalen ninnu kɔfɛ u yɛrɛ nana limaniya sɔrɔ ka kɛ silamɛ ye wa hajaru u fana ye hijira kɛ ka bɔ Maka ka taa Madina u fana ye jihadi kɛ kun ka fara aw kan fa ulaika o y'aw dɔ ye dɛ olu y'aw dɔ ye dɛ o tuma na k'a fɔ de ye sabiqunnaw ye aw de ye mu'minuna haqqan ninnu yɛrɛ y'a dɔ ye dɔ de bɛ dɔ kɔn dɔ bɛ bɔ yen dɔ bɛ na o tuma na ninnu yɛrɛ y'a dɔ ye sa koyi wa ulul arhama o ye kiiri kura ye a ko nka i k'a dɔn tiɲɛ el arham sinjitigiw mɔgɔ minnu bɛ fani ba la mɔgɔ min den ye mɔgɔ min ye mɔgɔ min muso ye mɔgɔ min ye o tuma na ulul arham sinjitigiw ba'duhum awla bi ba'din o dɔ de kan ka dɔ tiɲɛ ta ka tɛmɛ hijirakɛla ni ansaru kan o tuma na aw ka tiɲɛ ta banna tiɲɛ ta bɛ to fil arham sinji la o tuma na den n'a fa cɛ n'a muso ayiwa balima ni balima o tuma na sinji de bɛna tiɲɛ ta sisan a bɛ bɔ silamɛya balimaya la fi kitabillahi ala y'a fɔ ten a ka kitabu de la n'o ye lawul mahfuz ye inna allaha bi kulli shay'in alimun fɛn o fɛn bɛ kɛ ala ɲɛ b'a bɛɛ la ala b'a bɛɛ kalama ala ka kan an ka hɛrɛmaw kalama naam n'a bɛ jɔ ye